Senefu TV jabarani filɛ bawo an ka bi don kibaru waati sera an bɛna kibaruya minnu walawala aw ye o kumaba dɔw filɛ nin ye Mali jabarani sow ka jɛkulu in bɛ n'a bɛ wele ko Amatel olu ɲɛmaabaw ye ɲɔgɔn ye kɛ jɔkun laban ninnu na waasa ka hakiliw falen falen télévision yɛrɛ la ɲɛnama cogo la an bɛna kuma ale kan bi don kibaruba kɔnɔna la ne o tɛmɛna ka bɔ yen min ye maa ŋaniya ɲumantigi dɔw diɲɛ yɛrɛ bunakun kan olu farala ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ dɔ kɛ Mali maa dɛsɛbaatɔ dɔw ye Bamako falajɛkaw fɛ yen an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaruba kɔnɔna la ka fara ninnu fila kan an bɛ misɛman dɔw bila ninnu cɛma ka taa fana jamana kɔkanna kibaruyaw la a kana to a ka fɔ ko sɔɔni u bɛna walawalaw ye. Tabarikala bi ye tɛnɛ ye octobre kalo tile 28 2019 minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tɔgɔdaw ni duguba kɔnɔna aw ni su a y'aw danse an ka don kibaru kɔnɔ kan an yɛrɛ bɛ min dayɛlɛ ni nisɔndiya kibaruba ye ni o ye an ka télévision fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ Mali la n'o bɛ wele ko Amatel olu kɔni ye u bolo bila ji kelen nɔ kan kɛnɛba dɔ sigi jɔkun tɛmɛni min bɛ tali kɛ énergie groupe énergie ale la Bamako yan nɔ a bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye jabaranisow sɔrɔ olu dayɛlɛbaw ni tutigɛbaw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma jabarani mun b'a la n'olu bɛ wuli ka jɔ baw la u ɲɛmaw b'a la ka baaraw sabati cogo di u bɛ ka hakilina jumɛnw ta waasa ka a la ɲɛnamayali baara ninnu sabati. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jabaraniso in maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɔ ka fara kunnafoni disow dala bɛn ni koɲɛ ɲɛmaw ma n'o ye Hakia Irtel ani SMTD maaw olu fana tun bɛ ka fara maaba caman kan na min y'an ka kibaruya dilaw fana tun b'a kɛnɛ kan u y'an sama min na ko kan Christine Abibatu Dara ka fara Baɲɔ Jɛnɛpo kan filɛ nin ni hakili falen falen dabɔ kun ye yaasa jabaraniso ɲɛmaw ka se ka ɲɔgɔn jija u ka baara la. Ni kalanbolo in sigila sen kan pour que télévision k'a dɔn peuple fana k'a dɔn k'a fɔ télévision se ka taa ni wari ma sɔrɔ parce que entreprise de don i bɛ mɔgɔw sara i bɛ programme san hali journal min bɛ bɔ i bɛ image minnu bɔ f'i k'a san de rien n'est gratuit donc pour cela faut télé ka wari de sɔrɔ ni télé ma wari sɔrɔ ka show kɔrɔla la ka tila ka satellite sara satellite kelen bɛ sara fo 3 millions et quelques kalo télécharging télé dɔw bɛ yan u bɛ 30 millions dépensés par mois donc c'est à dire o ye a fitinin de ye dɔw 20 millions o bɛɛ ye fitinin de ye mais n'i ko i ka télé yɛrɛ baara kɛ i bɛ se ka taa fo 100 millions na par mois donc o tɛ se ka taa fo jateminɛw de ka kɛ sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogoya min na pour que alors gouvernement ye danaya min ta k'a d'an kan n'o ye k'an créer comme jamana tɔw ta créer la cogo min an ka se ka o fa. Télévision sisan télévision bɛ ka falen sisan kosɛbɛ fɔlɔ télé tun bɛ kɛ cogo min na ani sisan a bɛ kɛ cogo min na kelen tɛ internet bɛ yen satellite bɛ yen wa chaînew cayara comme a y'a faamuya fɛnɛ maliyɛnw bɛ fɛ ka malien télévision lajɛ kosɛbɛ ka malien kibaru mɛn kosɛbɛ donc il est important que télévision ka kuma ni ɲɔgɔn ye u k'a faamuya fɛnɛ comme quoi ni télékura ninnu ani télékuraw kɛcogo tɛ se ka kɛ kelen ye u kan ka u ka télévision chaînew minɛ i ko entreprise u kan ka plan sɔrɔ u bɛ plan minnu suit ka mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu ka baara y'a ye fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ terrain kan ka marché ɲini ka contenu kuraw ɲini mun ka di maliyɛnw ye donc anw ka yɔrɔ la SMTD la gouvernement fɛnɛ anw créé pour que an ka se ka infrastructure de diffusion lase Mali fan bɛɛ pour que ka aw dɛmɛ a ka se Mali fan bɛɛ la donc an ye dɛmɛ daminɛ halisa an bɛ continuer ka dɛmɛ kɛ mais dɛmɛ fɛnɛ b'a demander aw fɛnɛ ka prêt aw fɛnɛ ka prêt parce que télévision fɛnɛ ye mun ye fɛn giriman don donc anw bɛ k'aw kɛrɛfɛ k'aw dɛmɛ donc a ye kuma a ye ɲɔgɔn faamuya n'a mago b'an na kuma o kuma an bɛ na pour que vraiment nin défi in TNT in a ka se ka Mali tɔgɔ lase diɲɛ fan bɛɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye jara jabaraniso ɲɛma caman ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'a kana dan nin kelen ma. Weleli min kɛ nin ye ko ɲuman don parce que u y'an wele de u bɛ fɛ k'an ɲininka hakilina la ani u yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛ ka baara tagabolo ɲuman dɔw ɲɛfɔ an ye walasa télévision ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka sɔrɔ u ma siri mɔgɔ la ne hakili la o ye hakilina ɲumanba ye
u ko ko u bɛ fɛ ka ni réunion kɛ très souvent ka to ka an wele wagati bɛɛ la an n'u ka to ka sigi kɛ an ka to ka baro kɛ o ne hakili la n'o sigira sen kan n'o sabatira alhamdulilayi a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ y'a to telew bɛ yiriwa. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko jabaraninso 27 bɔɲɔgɔnko de bɛ ni jɛkulu in na Amatel. Tabarikala Amatel Mali télévision ka jɛkulu do hali bi ala ka baaraw jiti kibaruyaw la fana bakurubaw la ɲ'a fɔ octobre ale dɛmɛ ni dɛmɛ kalo ye Mali ye o sigi sen kan min ye k'a kɛ dunan mun yɛrɛ bɛna jamana in kɔnɔ baaraw la fo a donna olu yɛrɛ fɛ olu fana bɛ dɛmɛ kɛ a kalo kɔnɔ kosɛbɛ o de hokumu kɔnɔna la min ye ɲuman kɛ jɛkulu dɔw ye maa minnu y'a kanu k'a bɔ u yɛrɛ la k'a fɔ u bɛ ɲuman kɛ olu maa dɔw bɛ minnu ye lamɛrikɛn jamana Faransi Liban ka taa se Itali o n'a ɲɔgɔnna caman minnu y'a kanu ka to dibi la ka ɲuman kɛ maaw ye olu farala ɲɔgɔn kan ka hakilina ta maa minnu bɛ yen ni olu ye dɛsɛbaatɔw ye dɛngɛrɛni ni gɛlɛya ye minnu bɔ u jabala la ka na yɔrɔ wɛrɛw la o minnu bɛ Bamako falajɛ u ye dɛmɛ belebele ta ka ɲɛsin olu ma dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ fɛn caman na ni o ye daro dumuni don fɛ si dilan ɲumanw ani minɛn wɛrɛw fo ka taa se furaw ni a ɲɔgɔnna caman ma u ye nin dili laadala tilenw kɔni kɛ i k'a dɔn an ka kibaruya ɲininaw ɲɛna Bakari Kone ka fara Aminata Daɲɔ kan min bɔra ko la an k'a lajɛ. Ka bɛn ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye ni dɛmɛ min kɛra sibiri don octobre kalo tile 26 san 2019 ka ɲɛsi maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ani camancɛ bolo la n'u nana Bamako yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala farajɛ 30 mètres garabali kɔnɔna na a sababu ɲuman bɔla Magdi Hachem na n'ale ye Libanais min sigilen don an ka jamana kɔnɔ kabini san caman. J'attendais une bonne opportunité d'aider les gens dans le besoin ici au Mali. Ani ninnu ye ɲɔgɔnna sɔrɔ cogoya min na ne ye Facebook sanfɛ n ye laɲini dɔ ye ni o ye bunahadamaden kɔkɔrɔ dɛmɛba nansara mɔgɔ fila boyanko ye o kun ye ka sɛbɛnni kɛ ka bila Facebook sanfɛ k'u b'a la ka dɛmɛ kɔni ɲɛɲini ka ɲɛsin ni maa ninnu kɔni ma n ye u ka hakilinaw ye cogoya min na ni ko in yɛrɛ cogoya ye a donna fɛ kosɛbɛ o de hokumu kɔnɔna la an fana y'a kanu ka wulikajɔw kɛ ka maaw fana la kuma ɲɔgɔnya k'u taama ɲɔgɔnya k'a jira k'a fɔ an kɔni mago bɛ balow la an mago bɛ minɛnw na waasa ka ninnu ka ɲɛnamaya u dɛmɛ a la cogoya min na kabini o kɛra tile 5 tile 6 kɔnɔna la an sera ka fɛn caman fara ɲɔgɔn kan ni maa ninnu ye i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. Italiyɛnw ka ONG mun b'an fɛ yan nɔ mun ɲɛsilen don denmisɛn minnu tanyala o bangebaaw la olu dɛmɛli kama o ɲɛmaa dɔw kun bɛ kɛnɛ kan a ye dantigɛli kɛ. Au départ, c'était dans les villages qui sont vers Sélingué. An bɛ nin wulikajɔw daminɛ waati min na an kun bɛ Selege yanfanw fɛ a bɛ san damadɔ bɔ min ye Italikaw ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen ni o ye Babina Mel Deserto an bɛ baara kɛ ale ka hokumu kɔnɔna la an bɛ dɛmɛ ta kosɛbɛ ka ɲɛsin falatɔw kɔni ma nka bi an bɛ kɛnɛ min kan yan o ye an ye garisɛgɛ kɔni sɔrɔ an teri dɔw fɛ ka bɔ Liban jamana kan olu ye wulila ka se an ma waasa bunahadamaden an yɛrɛ bɛ hakɛ min na an bɛ se k'a dɛmɛ kɛ cogoya min na an bɛ donni min na i ko bi a cogoya ka gɛlɛn kosɛbɛ maa caman bɛ maa ninnu na minnu banalen don denmisɛnnin caman yɛrɛ bɛ yen u nana yan nɔ ka sɔrɔ degunba bɛ u kan kosɛbɛ wa a bɛ kalo caman yɛrɛ fana bɔ kuma dɛmɛ min talen filɛ nin ye a bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ ka se k'o fana dɛmɛ hali n'a tɛna kɛ badabada ye nka a bɛna belebele ta ka bɔ degun ninnu kan. Jamil Hassan n'ale ye Libanais min sigilen don an ka jamana kan na a ka ca ni san 20 ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ye fɛn fitinin de ye u bɛ se ka mun kɛ Mali ye sabula u ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Mali la. On vit au Mali depuis de nombreuses années. Moi, je pense que le Mali, c'est notre terre d'accueil. An kɔni bɛ Mali kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ ne hakili la Mali ye an ka jamana ye jamana min ye anw bisimila jamana don min jatigiya ɲuman kɛ an ye Mali ye fɛn bɛɛ kɛ anw ye o kuma ni Mali bɛ degun kɔnɔ an fana kan ka fɛn min kɛ Mali denmisɛnninw an balimaw ye an masaw ye an fana kan k'o kɛ an bɛ falajɛ 30 mètres kɔnɔ bi an bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu y'u yɛrɛ di Libanikaw ni Malidenw ani jamana wɛrɛ waasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin
ɲɛsin an balimaw ni an teriw ni an denw ani an sigiɲɔgɔnw ma cogoya mun na mun bɔra u sigiyɔrɔ kana yɔrɔ wɛrɛ maa mun bɛ n'o ye buna adamadenya kɔkɔrɔ don maa u ye nin ko la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u tanu u ka cɛsiri ni wulikajɔ la u bɛ ka ɲuman mun kɛ ani u ye dɛmɛ kɛ ka se ka na ni dɛmɛ ninnu di jagosa tɛ u kan nka u y'a kɛ hadamadenya la fɛn don min nafa ka bon kosɛbɛ. Bamananw b'a fɔ u ka kuma la ko bonya bɛ manden bonyamasegin bɛ manden. O de la u ka kuma lasela ye bonyamasegin kɛ k'u ka nisɔndiya yira. Bon alhamdulillah dɛmɛ nana kana d'a ma vraiment a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon an mɛna an bɛ ka ni ɲɔgɔnna ɲini an tɛ ka sɔrɔ. Donc ne fana an ye ɲɔgɔn ye Bamakɔ yan nɔ bon an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon fo kana se yan yɔrɔ ninnu ma. Sinon an kun bɛ baara wɛrɛw kɛ min tɛ nin fana ye donc a kɛra sababu ne yɛrɛ de u dɔw yɛrɛ bilasira pour que u ka se ka na yɔrɔ in na ka n'a ye pour que u ka se ka mɔgɔw dɛmɛ. Donc finalement u y'a promesse ta vraiment u sera ka tenir a diyara n ye kosɛbɛ. Bon mɔgɔ caman bɛ yan dɔw bɛ yan an bɛɛ bɛ bɔ région kelen dɔw bɛ yan an bɛɛ bɛ bɔ cercle kelen dɔw bɛ yan an bɛɛ bɛ bɔ commune kelen donc ne yɛrɛ o yɛrɛ de ye ne yɛrɛ pousser ka bila la pour que n ka se ka parce que an bɛɛ kelen de bon vraiment a ka di n ye hali sisan ala ka hɛrɛ nati jamana in kɔnɔ ya rabbi ya Allah hali sisan ala k'an kunnadiya donc ala ka ni ɲɔgɔnna caman d'an ma minnu bɛ se k'an dɛmɛ. N'an ka jamanadenw fana sera ka misali ta ni baara ɲuman ye min kɛlen filɛ ni dɛmɛbaa jɛkulu fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka déplacer ɲɛji cɛ ka belebelebɔw ka sɛgɛn n'u ka dekun n'u ka ɲani na. Tabarikala ni ye ɲuman kɛ a tɛ bi ala ka se ka ɲuman kɛli hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ dɛnkɛrɛnnen na u ka laɲini tɛ latigɛ don kibaruyaw bɛ to sen na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu dɔ fana sigira sen kan min welela nansarakan na ko mouvement aspiration du peuple n'o bɛ wele bamanankan na ko jamana den ka laɲini ma jamanadenw ka laɲini ale kɔni tu tigɛra ka baaraw kun don sibiri don Bamako Badalabugukaw fɛ yen ɲɛmaw ka fɔ la ko k'u ka nin jɛkulu in kɔni sigikun ye ka se ka maliden yɛrɛ dɛmɛ u ka hakɛ ye mun ye o bɛ se ka sabati cogoya min na jamana mara hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Umaru Jalo la o min ye a ɲɛma ye a ye welewelekan ni dantigɛli mun kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma an ka jamana kɔnɔ o filɛ nin ye Fatumata Kuja Kulubali ka fara Awa Kulubali ani Umaru Tarawele kan Kulubali la ka ko dan y'a kɛnɛ ye min bɔra a la filaw ye. Bi sigi kun ye mun ye jamanaden dɔ de farala ɲɔgɔn kan ni olu kɔnɔ u ka laɲini jamana ka taasira ɲuman fɛ n'o sabatilen tɛ ni olu kɔnɔ k'a fɔ ko jamana laɲini o yɛrɛ tɛ kɛla tugun jamana kɔnɔna na o de kosɔn jamanaden dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan pour que ka kɛ plateforme ye plateforme min bɛna jamanadenw ka laɲini kɛ ka jamanadenw ka droit ɲini jamanadenw ni fɛn fɛn ka kan k'o ɲini k'o di jamanadenw ma bi président min b'an kunna n'o ye IBK ye o ye kalikan fɛn fɛn kɛ a ma kalikan si waleya donc pour nous jamana janfa don ka taa jamanadenw kan janfa don ka taa jamana yɛrɛ kan parce que n'i ye article 95 ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamanadenw n'aw janfara ni janfa sera jamana yɛrɛ ma jamanadenw bɛ se ka wuli k'a fɔ jamanakuntigi ye k'a ka bara bila donc an b'o de sira kan bi an bɔlen don bi k'a fɔ jamanakuntigi ye a ka bara bila a dɛsɛra sira t'a bolo solution t'a bolo donc k'a fɔ an b'a fɔ tugun jamanadenw ye u k'u hakili sigi an tɛ k'a fɔ jamanakuntigi a ka bara bila fu kan an bɛ k'a fɔ jamanakuntigi a ka bara bila parce que an b'a dɔn solution ɲuman a bɛ jamana in kɔnɔna na an b'a dɔn maa ɲuman a bɛ jamana in kɔnɔna na hali bi a ma ban fo ka se ale ma donc an b'a ɲini a fɛ bonya kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ ye a yɛrɛ ka wuli a ka maaw wele ka bara bila malidenw ka hɛrɛ kɔnɔna na. Tabarikala ɲɔgɔn badenw ale de bɛ suya ja Mali kibaruya teli ninnu faralen ɲɔgɔn kan an ma sɛnsɛn an bɛ taa jamana kɔ kan kibaruya ba minnu fana bɛ yen Christina Batu Dara ale y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ bamanankan ye waasa Mali bamanankan mɛnnaw ni fan wɛrɛ bamanankan mɛnnaw fana k'a dɔn fɛn mun bɛ ka kɛ diɲɛ kunnakun kan an ka jɛ k'a lajɛ. 9TV jabarani filɛbagaw aw dan se bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ an ma daminɛ ni Algérie jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko kiribon maaw ye baara bila kɛ a daminɛna kunungo karido octobre kalo tile 27 san 2019 ka aw ladɔnniya ko ni baara bila in dabɔ kun ye yaasa k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kiri tigɛ nasira la ani k'u ka mutation min bɔra a ma k'o ka segi ka kɛ. Algérie kiribon maaw ka syndicat y'a yira k'a fɔ
ko ni baarabilaw ka ca ni wagati na u ka jamana kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sara la k'i bi taa sɔrɔ baarabila in b'i jɔ 96 la. Algérie kiribon maaw y'a yira k'a fɔ k'u ka ni baarabila in bɛ to sen na f'u ka nimisi wasa sɔrɔ. O kɔ an ma kunda Guinée jamana la ka aw ladɔnniya ko dunan caaman welelen don ɲɛmaw fɛ. A yirala k'a fɔ ko siga kelen don maa dɔw la dunan dɔw la. O la Guinée ɲɛma kelen don ka welen bila dɔw ma. Kɛrɛnkɛrɛnya la mulu bɔra jamana la jamana minnu bɛ farafina tilebi yanfan fɛ. Ka aw ladɔnniya ko dɔgɔkun tɛmɛnen maa 1000 ni kɔ olu de welela ɲɛmaw fɛ. Wɔlɔfɔ b'i jɔ 46 la. Laginɛ maa ye 9 ye, Burkina 1, Gambi 1 ani Guinée Bissau maa 84 olu de welela. Ka fara o kan ko maa 60 bɔɲɔgɔn k'olu de welelen don Guinée dugumisɛnninw la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin welekun ye yaasa sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ ka maa donta ni bɔta jate minɛ sabula ko kojugukɛlaw bɛ ka caya u ka jamana kɔnɔ wa k'a caman ye dunanw ye. Tabarikala duguta o ye laada ye nka n'i ma segin i somɔgɔw bɛ guwan o kama na an bɔlen ko jamana ko kan an bɛna Mali la kokura k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka sigida kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako faaba la bolimafɛn dɔ sagan wulilen don kosɛbɛ n'o ye sotaramaw ye hali ni ma ya ko a kuma ka ca kosɛbɛ nka u bɛ dɛmɛ don maa caman ma ko maa tɛ i farikolo yɔrɔ nafa dɔ fɔ sumuni mana bɔ a la. Sotarama kuma ka ca nka a bɛ kɛ sababu ye ka maa hakɛ min ta ka bɔ yɔrɔ ka s'u seyɔrɔ la baarakɛyɔrɔw ni magoɲɛyɔrɔw la ko ka ca nka furugufurugu minnu b'a kɔnɔ a sababu ye mun ye ani gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ anw ka kibaruya ɲinina Aminata Daɲɔn Umaru Tarawele olu ye ɲinini dɔw k'a ka dugu kɔnɔ min bɔra a la o filɛ aw ye. Bamako jamajɛ mobili mun bɛ yen n'ale bɛ wele ko sotarama a tabaga ka ca bi kosɛbɛ sabula a sɔngɔ ka nɔgɔn. Sotarama ye mobili ye mun bɛ taa ni ka segin kɛ Bamako kinw ni Arayida ni ɲɔgɔn cɛ nka an y'a ye k'a fɔ taga ni ka segin kɔnɔna na gɛlɛyaba de bɛ parantiw ni mobili kɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Sotarama Bamako kɔnɔ ya kɔni y'an ka moyen de transport de ye a ka teli kuma dɔ la a ka teli kuma dɔ la a man teli an ma min faamuya anw yɛrɛ ni parantiw ni ɲɔgɔn cɛ an client dɔw ka ko ka gɛlɛ. Nka bi na an filila parantiw ma denw kɛra modèle dɔ ye mɔgɔ tɛ kɔrɔw ka dɔgɔyama ma mɔgɔ tɛ dɔgɔw ka dɔgɔyama ma o kɔni gɛlɛya de b'an kan n'o tɛ tiɲɛ ni yɛrɛ kɔni a ka teli a ka nɔgɔ an ma fana parce que don o don ka taa baarayɔrɔ la ka tila ka segin a ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ surtout maliyɛn ka sara bɛ cogoya min na a ma nɔgɔ an ma nka sotarama in kɔni de b'an lafiya nka gɛlɛya min kɔni bɛ yen kɔni o ye clientw ni parantiw cɛ ye. Sisan na u y'an ta yan san bon u bɛ taa an jigi k'a sɔrɔ an ma se an seyɔrɔ la bon vraiment o gɛlɛya b'an kan n'o sera ka dabila vraiment o de kɔni o ka d'an ye yasa u b'an ta sa ko Arayida mais maintenant u bɛ taa an jigi daba naani na u tɛ se n'an ye quoi bon vraiment o de gɛlɛya b'an kan. Kuma dɔw la n'an wulila sɔgɔmada joona fɛ an bɛ mobili sɔrɔ joona ka taa dugu kɔnɔ an ka courses la an ka baarayɔrɔ an b'olu lasɔrɔ joona o y'a nafa ye mais degun minnu b'a la sa o y'a transport warimisɛnko ni fɛnw ye kuma dɔ i b'a dɔ di parantiw ma alors pour que ka warimisɛnw sɔrɔ alors joona o y'a dama problème ye bon tuma dɔw la yɛrɛ bɛ jigin k'i ka wari biɲɛw to wa ni polisiw fana y'u minɛ a y'a fɔ a bala aw bɛ temps perdu daminɛlen o ye aw bɛ jɔ pont sanfɛ pont yɔrɔ dɔw la sira dɔw kan aw bɛ jɔ a bɛ se ka 1 heure ɲɔgɔn kɛ a bɛ polisiw bolo aw ta baarayɔrɔ sɔrɔ joona bon gasoil tun yɛlɛnna waati dɔw la il me semble que ko u y'a kɛ 35 ye sinon transport tun ye 30 ye maintenant olu bannen kɔ alors gasoil nana prix jigin mais toujours an tora 35 la bon duuru warimisɛnko in o yɛrɛ de ye problème yɛrɛ ye ni parantiw fɛngɛra n'i ye wari d'u ma duuru min bɛ segin ko bɛɛ de b'o duuru nɔfɛ n'i ye 100 d'u ma pour que 65 ka segin n'u ye 60 d'i ma kuna ma diya e tɛ ka duuru sɔrɔ kelen-kelenninw b'a la minnu bɛ mɔgɔ bonya mais camanba de b'u la minnu yɛrɛ tɛ mansa bonya dɔn parce que o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye marabaliya de ye bon n'i ma mara sɔrɔ so donc n'i nana don baara o baara la i tɛ se ka mara kɛ komi u b'o kɛ cogo min na donc o problème de bɛ yen. Chauffeur dɔw fana b'a fɔ k'u ni an ka finitigilamɔgɔw cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ hali mobili kɔnɔmɔgɔw ni parantiw kan. Surani client kɔni surani o bɛɛ hakili de surani client mɔgɔ ɲɛnama bɛ yan mɔgɔ lankolon min n'a fɔ chauffeur mɔgɔ ɲɛnama bɛ yan mɔgɔ lankolon min cogo min na baara bɛɛ n'a position don wa sisan degun bɛ yen degun tɛ yen parce que paranti mɔgɔ ɲɛnama b'a la mɔgɔ jugu b'a la quoi i m'a faamuya mais polisiw yɛrɛ yɔrɔ polisiw b'an sɛgɛn sisan turu walayi bilayi u b'an sɛgɛn sisan turu waati bɛɛ n ka cɛ ko yɛrɛ fi yɛrɛ kiriti garata n ka cɛ waati bɛɛ
u bɛ mɔgɔ fiyɛ ni ko yɛrɛ fi k'u ka tigɛ di ma u tɛ sɔn ka réussite di ma est ce que yɛrɛ ko o tɛ ko ye. Poste b'an tɔɔrɔ et puis warimisɛnko ka gɛlɛn client fana ni paranto cɛ mankan tiɲɛ na warimisɛnko fanga ka bon an bɛ sɛgɛn a la kosɛbɛ o gɛlɛyaba kɔni b'an ka baara kɔnɔ poste i mana jɔ yɔrɔ o bɛ wari minɛ la papier dafa ye wari sara a ma dafa i b'a sara tiɲɛ na o gɛlɛya b'an ka baara kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sotaramabɔla caman de fana bɛ yen minnu tɛ siraba kan sariyaw labato dɔw ka papiyew dafalen tɛ dɔw tɛ boli u boliyɔrɔ la wa dɔw fana de bɛ kɛ sirabakan kasara caman sababu ye. Tabarikala so tarama maaw dɛmɛ tali la ka taa bila an ka ko lajɛ ni hakili ye taxi passé c'était bɛɛ ma binani walima mugan mɔ ka i sigi sotarama kɔnɔ i bɛ se i seyɔrɔ nka an ka dɔn k'a fɔ bɛɛ bɛ dayirimɛ ɲini na an k'an dusuma ɲɔ furugu a ka dɔ fɛn dɔ ye Amadi Jalaki ye nka a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ min ye chauffeur ye olu bɛ dayirimɛ ɲini na parantiw yɛrɛ bɛ dayirimɛ ɲini na minnu yɛrɛ fana b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ dayirimɛ ɲini na o tuma an k'an dusuma ɲɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'o tɛ parantikɛ a ɲɔgɔn sama-samali barika ka bon kosɛbɛ. Limanu bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la an ye mun fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya kɔnɔna la ka lase aw ma ni Ala sɔnna sini kibaruya kuraw bɛ bɔ nin waati kelen na Ala ka su hɛrɛ d'an ma.